Ok. Ok. Donc, à partager la vidéo là-bas, à tenir voilà. Donc, on a deux vidéos voilà, à là-bas qu'on a là. Donc, rapidement, partager tcha, à Kerbla, voilà. Donc, Malidon, on va continuer à faire la vidéo là-bas. Donc, à un niveau mina, au niveau des 49 militaires, Ivoire 49 militaires, Ivoire soldats, nous, où il y a un coin de Abdoulaye Maïga, aïe, akli sigi kuma fo, aïe, jigi sigi kuma fo, il va donc à fo, Premier ministre be kuma min fo, ani président, il va faut qu'on bébé ka communiquer. Premier ministre ka langage ni président ka langage, te ka fo yongo, au bas, il y a la cohérence, est-ce qu'il y a famou au sein de ce gouvernement? C'est-à-dire, comment yongo ya be, Premier ministre, ani président tchalala. 49 militaires ka sort, kounou, nya foye vidéo là, mounekera. Assimia ira ka fo ko Ivoire militaire munu be Mali kono ni sabab la ko pour que u ka bla ko Ivoire fana ka doke Mali be ka son doma Ivoire fana ka son doma Mali sabab la ko mogo be ka Mali déstabiliser ko olu be keleme ka tout dugo Ivoire mogo be ka Mali war chouin ka Mali na folo du olu be ka udugo Ivoire Côte d'Ivoire be ka asile politique duma est-ce y a au même moment Côte d'Ivoire be ka na ko ale ni Mali ka négocier aga soldat u ka bla Mali ko Ivoirien fene ka lajɛ ame wakati mina Malien munun be ama Ivoirien forêt Malien munun marale mu fe kiri bu kunga u be ka Mali déstabiliser ko Alassane ngo di ama ko be se ka kɛ médiation donc ko note ça veut kiri ba ka bara kɛ quoi kiri be continuer à ka bara la mais médiation est-ce qu'il y a famu Mali est condition dɔw de poser donc ko Mali ka bonya Mali ka respecter ko nunu pour que u ka bla bɛɛ ka condition dɔ kɛ ɲɔgɔn anw ma gɛlɛman demandé o président de fɔ kuna ka discours la wa premier ministre fana segina o de ka o kɛlen k'a ɲininka ko Ivoire sarasi ninnu ka kɔɲɛ bɛ cogo di premier ministre ka kuma fɔlɔ a ko k'a ko bɛ kiri bolo maliyɛnw a noté ko premier ministre k'a bɛ kiri bonya k'a bɛ justice bonya c'est-à-dire k'i b'a dɔn k'a fɔ séparation des pouvoirs ko c'est-à-dire a kɛlen don k'o bonya dancɛ min bɛ fangaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ premier ministre in kɛlen bɛ ka dancɛ in bɛɛ respecter a y'a dancɛ kelen bɛɛ respecter a ko kiri ka domaine a t'a sen don kiri ka ko la dɛ ko in fanba bɛ kiri bolo ka tɛmɛ médiation kan wa seginna président ka kuma kelen kan n'o ye Assimi ye ko n'a ma ɲa ko médiation bɛ kɛ o de ye ka fɔ ka bɛn kɛ ka sɔrɔ a ma taa kiri ka bolo kan ko Mali ka mɔgɔ baden de bɛ Côte d'Ivoire mɔgɔ baden de bɛ ka Mali est-ce qu'il y a ka Mali déstabiliser ka Mali buruja u bɛɛ bɛ ka taa asile sɔrɔ u bɛɛ bɛ ka t'u dogo Alassane ka dugu de kɔnɔna la Mali ko Côte d'Ivoire ka I hakili to o la e ko dɔ kɛra e yɛrɛ y'a yira k'a fɔ tanama ko don a ma bɛn aw ma gɛlɛman ɲini fɛ an ko k'an ka mɔgɔ minnu bɛ Mali nationalité de b'u bolo maliyɛnw de don Mali nationalité bɛ minnu bolo dɛ an ka o minnu bɛ e fɛ dɛ k'i k'a kɛ Ala kama i ka olu di an ma an b'i ka soldats di aw ma est-ce que o ye ko gɛlɛn ya ne bɛ aw ɲininka o est-ce que Mali ye ko gɛlɛn demander ya ko Alassane maliyɛn minnu bɛ n'u bɛ ka Mali déstabiliser mais est-ce que Mali bɛ k'a to mais aw ɲininka m'a exemple di est-ce que Mali bɛ k'a to Alassane ka opposants ka Alassane déstabiliser à partir du Mali ya est-ce que mɔgɔ bɔra Mali la k'a bɛ ka rébellion lawuli Alassane kama wa est-ce que o kɛra et Bilakota bɛ k'a demander ko Mali ka asile politique accordé Guillaume Soro est-ce que Mali y'a kɛ o b'a yira Mali tɛ fɛ ani Côte d'Ivoire ka bila ɲɔgɔn na Mali bɛ ka Côte d'Ivoire bonya Mali bɛ ka Alassane bonya Mali bɛ ka ko to Alassane ta la mais Alassane b'a la diɲɛ don o don k'a b'anw déstabiliser cɛ min ko k'ale ye Assimi place ta k'ale kɛra président ye k'a sɔrɔ i ni maliyɛnw ma kuma seconde 5 président n'a y'a fɔ a y'a déclaration kɛ k'a to Côte d'Ivoire de ne bɛ y'aw ɲininka o a kɛra yɔrɔ jumɛn n'a ye déclaration kɛ Ibrahim Aïnaya Kamara a ye déclaration kɛ k'i to depuis la Côte d'Ivoire activiste minnu bɛ faso dɔgɔya n'a caman bolila ka taa Côte d'Ivoire de u caman taara refuge ɲini Côte d'Ivoire Ivoire autorités ka taa olu ka dɛmɛ ɲini u bɛ ka kuma jugu sugu bɛɛ ta k'a da Mali kan depuis la Côte d'Ivoire Alassane ma fɛn fɔ o si la
anga mɔgɔ minnu kiri ye mandat d'arrêt d'u kan u ye Mali wari du a dɔw accuselen bɛ ko wɛrɛw la a dɔw accuselen bɛ mɔgɔ tunuw na c'est à dire i b'a ye k'a fɔ est ce que i y'a faamu o baara min kɛra olu caman bolilen bɛ bi an bɛ wagati min na ka taa Côte d'Ivoire kɛ dugutu o dogolen bɛ Côte d'Ivoire Alassane bɛ k'o bɛɛ kɛ en même temps Alassane b'a la tuguni k'an ka médiation kɛ k'an ka sigi ka fɔ kɛ ko Mali ka soldats demandé n'i y'a ta k'a lajɛ donc premier ministre ko ni médiation bɛ kɛ Ivoire fana k'a lajɛ a fana ka pas dɔ kɛ Mali ye pas dɔ kɛ an ye mɔgɔ 3 bila o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ o k'a yira Alassane wallahi kɛlɛ t'aw ni cɛ i ɲɛngoya t'an na i ka fanga ɲɛngoya t'an na est ce que i y'a faamu anw bɛ bɛn ni kɛlɛya de fɛ ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ mais Alassane an b'a ɲini fɛ bonya badenya karama kɔnɔ Alassane Mali an ka opposant minnu dogolen b'i fɛ yen mɔgɔ minnu bɛ ka Mali neni minnu bɛ ka Assimi neni ko Alassane k'i k'o di anw ma est ce que o ye ko gɛlɛn nationalité ivoirienne t'u tigiw bolo mɔgɔ mɔgɔ bɛ Côte d'Ivoire Mali n'u bɛ ka Mali déstabiliser ils n'ont pas la nationalité ivoirienne nationalité ivoirienne t'u bolo nationalité malienne de bɛ u bolo k'i ka maliyɛnw di an ma kiri bɛ minnu kun est ce que o ye ko gɛlɛn wa ko Mali ye nin condition de poser Mali ko premier ministre ko olu ma dɔwɛrɛ ɲini dɛ Mali ka bonya k'i tɛ se ka bɔ ka cɛw doni ni maramafɛn jugu ye arme de guerre est ce que i y'a faamu ka na débarquer jamana dɔ kɔnɔna la ko ka bila ten ko ka nɔgɔya ten surtout Mali bɛ position min kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn Faransi bɛ fɛ k'an déstabiliser de parce que n'i y'a diya jamana dɔ la jamana wɛrɛ b'a kɛ dɛ wallahi n'i y'a diya dɔ la dɔ wɛrɛ b'a kɛ donc Mali b'o position min kɔnɔ Mali bɛ position défensive de kɔnɔna la premier ministre par intérim a seginna nin kan donc a kumacogo a bɛ assurance di a kumacogo bɛ ka Choguel ka kumacogo kelen de kɛ nin b'a yira k'a fɔ tiɲɛ la Choguel ye mɔgɔw former nin b'a yira k'a fɔ Choguel y'a ka mentalité don gouvernement hakili la nin b'a yira k'a fɔ Choguel y'a ka vision don gouvernement hakili la nin b'a yira k'a fɔ jamana tɛ se ka paralyser relève bɛ yen est ce que vous voyez donc an bɛ dugawu kɛ Choguel Ala k'a na joona joona Ala k'a na premier ministre la c'est à dire mɔgɔ min bɛ ka a représenter il faut reconnaître que a bɛ ka a jɔyɔrɔ fa a bɛ ka se ka Choguel représenter Choguel bɛ ka leçon minnu di a bɛ ka leçon in faamu est ce que i y'a faamu wa a bɛ ka baara kɛ n'o langage a bɛ ka baara kɛ n'o discours ye mɔgɔ minnu ko k'u kanto nin ye message dɔ de politicien ma politicien minnu ko k'u kanto ko Choguel de bɛ ka ni communauté bila ɲɔgɔn na ko tuma bɛɛ ko Choguel de bɛ ka discours kɛ ko discours min b'a ni Faransi cɛ janya min b'a ni Union africaine cɛ janya ko min b'a ni an voisins bila ɲɔgɔn na ɔ sisan yɔrɔ premier ministre par intérim yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka segin o kuma kelen de kan o dun ye sarasiw de ye donc nin b'a yira k'a fɔ ko Choguel bɛ ka discours fɛn fɛn kɛ a discours bɛ ka bɔ Assimi na a discours bɛ ka partager militaires fɛ n'o ye CNSP mɔgɔw ye nin b'a yira k'a fɔ ko Choguel ni sarasiw u bɛɛ bɛ ji min minɛn kelen na u bɛɛ bɛ dumuni kɛ k'u tɛgɛ k'u tasa kelen na nin b'a yira ko communication b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw tun bɛ ka taa kɛ de ko Choguel bɛ ka Mali bila sira dɔ kan ko man di Assimi ninnu ye bon a preuve filɛ ko Choguel bɛ ka Mali bila sira min kan Assimi sɔnna o sira ma sarasiw sɔnna o sira ma sarasiw bɛ ka baara kɛ ni o sira de ye foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kunu premier ministre ka discours a bɛ nin bɛɛ de yira malidenw est-ce que vous voyez donc ni ne y'a analyse ye wa an bɛ min fɔ malidenw aw hakili sigi a k'aw jigi sigi sarasiw m'u cun mankan tɛ yen Choguel a ka c'est à dire a bɛ ka lafiya kosɛbɛ quoi comme bana la kana kuma ka wasa quoi a bɛ ka lafiya yɛrɛ de an ka dugawu kɛ a tɛna mɛn vous allez avoir une très bonne nouvelle mais mɔgɔ min bɛ ka remplacer denmisɛnnin don il faut reconnaître que il a bien appris est ce que i y'a faamu Choguel ninnu ka kɔrɔ n'a ye mais il faut reconnaître que a bɛ ka kalan faamu u ye c'est à dire u ye fɛɛrɛ ni stratégie fɛn fɛn kɛ a bɛ k'i sen da o sendanɔw la dɔɔni donc a bɛ ka expérience sɔrɔ a bɛ ka lamɔ ka taa nin b'a yira Mali génération kuraw nin b'a yira ko Mali génération kuraw ko avenir bɛ espoir bɛ nin b'a yira k'a fɔ ko ni maakɔrɔw tɛ don min na jigi bɛ se ka da denmisɛnninw kan denmisɛnninw bɛ ka kɛ siniɲɛsigi ye denmisɛnninw b'u sen da Modibo Keyita sendanɔ la y a de l'espoir jigisigi bɛ hakilisigi bɛ donc malidenw an bɛ dugawu kɛ Ala ka na ni Choguel ye joona wa politiciens n kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka t'u dogo Côte d'Ivoire minnu bɛ ka t'u dogo Côte d'Ivoire n kɔni bɛ dɔwɛrɛ dɔn k'o bɛ ka taa niveau min na n'a bɛ se a ye na Mali la a ye na kiri report parce que n b'a dɔn a tɛna mɛn Alassane b'a fɔ u caman ka dugu bila ou bien a b'u di Mali ma ça quand même c'est sûr parce que Mali bɛ ka condition min poser Alassane bɛ sɔn ka caman minɛ parce que ne b'a dɔn
Ivoirien soldat olu ka gɛlɛ Alassane ma cogo min na Alassane tini ban est-ce qu'il y a faamu ka Mali mɔgɔ minnu kiri bɛ mɔgɔ minnu kan k'i ban ka olu di Mali ma pour que ka Ivoire soldat récupérer en échange m'a dɔn Alassane tɛna ban o ma fo n'o k'a sɔrɔ a tɛ Ivoirien fɛ n'a bɛ Ivoirien fɛ Mali ye mɔgɔ minnu demandé wala a b'u di kuma yɛrɛ t'a la yɛrɛ kuma sauf la kɛnɛ filɛ ni Alassane bɛ n'a bɛ Ivoirien fɛ ko Ivoire soldat ka d'a ye Mali ye mɔgɔ minnu demandé n'u dogolen b'a fɛ yen a b'u bila sinikɛnɛ bɛɛ ka na Mali kɔnɔna la n kɔni dalen b'a la ka Mali dɔgɔya k'i bɛ t'i dogo Côte d'Ivoire ka Mali dɔgɔya k'i bɛ t'i dogo France a bɛ dabila a la tɛmɛ ni ye Côte d'Ivoire ta ye wa mɔgɔ minnu bɛ yen k'a kɛ yɔrɔ wɛrɛw la k'u bɛ dugu wɛrɛw la a bila u kunna gouvernement bɛ nalen dɛ a bila u kunna extradition bɛ yen est-ce qu'il y'a faamu n'o ye accord de coopération judiciaire ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ par exemple exemple ta France kelen-kelen min filɛ ni Mali y'a demandé ko mɔgɔ minnu bɛ ka Mali buruja ka Mali déstabiliser n'u bɛ France Mali mana demander sisan France fɛ n'i ma ninnu bila ka na Mali kɔnɔna la m'i ka intérêt caman menacer m'i ka marché minɛ i la m'i ka nin yɔrɔw fermer Mali kɔnɔ aw hakili la ko France t'a di yan aw hakili la ko France t'u bila ka na n bɛ kuma dɔ fɔ a ye ninnu ka intérêt u ka intérêt ka gɛlɛn u ma ni mɔgɔ minnu bɛ ka c'est-à-dire ka Mali dɔgɔya k'u to nin kɔ kan n'u b'a dɔn ko tubabu a kɛra jamana wɛrɛw ye u ka intérêt ka gɛlɛn u ma ni olu tolen u fɛ wala u tɛ nin ko kɛ ni Mali y'a demandé sisan mɔgɔ bɛ ka Mali déstabiliser k'a bɛ France ko k'a d'u ma k'u bɛ k'an bɛ contrat dɔw casser ka contrat dɔw minɛ France la foyi m'a to ko Macron kɛ avion kɔnɔ k'u bila ka na di Mali ma donc n bɛ min fɔ cɛ o cɛ bɛ Mali dɔgɔya a bila i kunna dogoyɔrɔ t'i la tuguni dɛ Mali bɛ ka taa taga sira min na jamana i b'a kɛ n ye n m'a k'i ye i b'a kɛ n m'a k'i ye n'i ye n bonya n b'i bonya mɔgɔ minnu bɛ France minnu bɛ Amérique minnu bɛ jamana wɛrɛ n'u bɛ ka faso déstabiliser a bila u kunna ni Mali ye mandat d'arrêt demandé est-ce qu'il y a faamu ka extradition demandé k'a demandé o jamanaw fɛ mɔgɔ minnu bɛ ka ne fɛ mɔgɔ minnu bɛ ka ne lajaba u bɛ ka jamana la ni m'u bila ka na m'i ka nin intérêt tigɛ m'i ka nin marché minɛ la m'i ka nin contrat minɛ la ni Mali tora k'o demander cogo o cogo n'a jamanaw n'u m'u bila ka na a ka tigɛ na u b'u bila ka na bon Malien minnu ye Mali dɔgɔya bi n'u bɛ Côte d'Ivoire n kɔni bɛ min dɔn a ye sigiyɔrɔ wɛrɛ ɲini sinon a kɛra aw bolo baara ye dɛ a kɛra aw bolo baara ye wa ne b'a dɔn Alassane bɛ aw minɛ a bɛ aw minɛ ka aw siri ka aw bila ka na di Assimi ma kiri b'a ka baara kɛ kiri b'a ka kiri tigɛ conformément aux lois maliennes o de la mɔgɔ ka n'i faso labila faso de bɛ se k'i protéger k'i to à l'étranger bi n'a ye Assimi diya mɔgɔ minnu bɛ ka Mali dɔgɔ a bɛ se ka olu protéger o a bɛ se k'i to Mali la k'u protéger o ye mun ye influence min bɛ jamana la mɔgɔ kana bila i faso la dɛ mɔgɔ ni faso tɛ fila ye mɔgɔ ni faso tɛ fila ye dɛ est-ce qu'il y'a faamu mɔgɔ ni faso tɛ fila ye est-ce qu'il y'a faamu donc n'i bilal'i ka faso la a bila i kunna moyen baden de bɛ État bolo se baden de bɛ fanga ye est-ce qu'il y'a faamu ni jamanaden dɔ bilala contre la k'a tigi poursuit à l'extérieur a kana miiri a procédure ka gɛlɛn mais k'a tɛ se ka kɛ o n'o tɛ kelen ye dɛ procédure ka gɛlɛn a n'a tɛ se ka kɛ walahi kelen tɛ a kana bila faso la État ka girin dɛ mais min fɔ a ye État ka girin ni mɔgɔ min ye droit kalan i ye droit public kalan i mana État kalan est-ce que i y'a faamu i b'a dɔn a fɔ État ye appareil min ye a tɛ se ka dɛsɛ fɛn na De Gaulle y'a fɔ ko un pays n'a pas d'amis mais un pays a des intérêts ni jamana ninnu kelen-kelen ka intérêt kama ni Mali ko k'a n'u bɛ diya Mali k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka ne lajaba n'u bɛ i fɛ u bila ka na n'u m'a kɛ teliya la a ka tigɛ n na a bɛɛ ni Ala cɛ u b'a kɛ rapidement Macron k'a fɔ bi Assimi ni Macron ka bɛn fɔ la Assimi k'a demandé ko mɔgɔ minnu bɛ ka Mali déstabiliser n'u bɛ France Macron u kɛ avion kɔnɔ i ka n'a di yan c'est-à-dire o dugusɛjɛ Macron b'u bila ka na billahi a b'u bila ka na parce que a b'a dɔn a ka intérêt min bɛ Mali la c'est énorme a b'a dɔn a ka intérêt min bɛ Mali la c'est énorme donc n bɛ min fɔ a ye ka vidéo bulon kan cɛ si ka n'i ka jamana trahi cɛ si ka n'i faso trahi bɛɛ ka k'i faso fɛ bɛɛ k'i faso kanu kana sɔn faso ka bila i contre la ni faso bilali contre la a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ a ma ɲi ma a bon entendeur salut m'aw bila